CFA wari miliyari 1000 o de farala ɲɔgɔn kan Office du Niger ye ale tɔgɔya la walasa u ka se ka kɛ balosɔrɔ sira ɲɛnama ye Sahel jamanaw kunkanko la. An bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw tulo kan yanni san 2063 olu wagatiw olu cɛ. An ka furancɛla fanga ɲɛma General Assimi Goita ale kɔni ye laɲini 218 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o de sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ mun bɔra fara ɲɔgɔn kan na min taara ka o kɛ an ka kiriko nasiraw olu bunakun kan. An bɛna an da don la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka bi kunnafoniyaw olu kun cɛ an bɛ taa APJ ni o ye sifinnakaw ka jɛkulu ye k'a yira k'a fɔ ko baaradege ko o taara ka o kɛ sifin maa 2500 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko kunna minnu ni olu bisimilala an ka jamana ministre ɲɛma Général de division Abdoulaye Maiga ale fɛ ninnu de b'an bolokɔrɔ bi ka kɛɲɛ ni tarata ni o bɛ bɛn utikalo tile 11 san 2026 aw ye aw bisimila. Bi kunnafoniya ale bɛna dayɛlɛ ni baloko ale bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko sɛnɛ o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o taara ka o kɛ min hakilina ɲuman bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goita ale kɔni yɔrɔ la min na ni an ka jamana ɲɛmaw ye fara ɲɔgɔn kan ni ka o ta ka o kɛ ka baara sira bila sen ka walasa fɛn min kɔni sɛnɛ ale bɛ se ka yakubaya cogoya min na ka kɛ ni sɛnɛ sɔrɔ sira min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na nɔ ni an ko o ma ko Office du Niger ka yira k'a fɔ ko laɲini ko o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka CFA wari miliyari 1000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka se ka o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni san 2063 nataw olu ye walasa fɛn min kɔni ye Office du Niger ka kɛ yɔrɔ ye Sahel jamana ale kɔnɔna na mun bɛ kɛ sababu ye ka balo caman ni ka o sɛnɛ ka o di maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani a ka kɛ fɛn ye ni an ko o ma ko pôle agro-industriel performant o nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ siraw ko olu bilalen bɛ sen kan walasa fɛn min kɔni ye malo sɛnɛ ko nasiraw olu fɛ baaraw olu ka se ka taa ni ka u yakubaya cogoya min na ka na ni cakɛminɛw ye minnu ni olu kɔni ye fɛn ye nin wagati kofɔlen na ni an ko o ma ko des équipements modernes fo ka taa se baarakalanw ma ka olu ta ka o kɛ ale ni encadrement minnu bɛ kɛ fɛn min kɔni ye sɛnɛkɛlaw olu kunna ka se ka baara bayɛlɛmali cogo ɲuman ka o ta ni ka o kɛ walasa an ka yɛrɛma hɔrɔnya baloko nasiraw fɛ o ka se ka sabati ni ka o sɔrɔ cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goita ka kɛ ni kunun ko tɛnɛ ni o kun bɛ bɛn utukalo tile 10 san 2026 ka kɛ ni an ka fara ɲɔgɔn kan min taara ka o kɛ jamana kɔnɔna na ka kɛ ni kiriko nasiraw olu bunakun kan ni an ko o ma ko Forum national sur la justice ka yira k'a fɔ ko o baara kuncɛw sɛbɛnfuraw taara ka o bila an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goita min baaraw taara ka o kɛ an ka ministre min ka baara bɛnnen don kiriko ale ni hadamadenw ka hakɛw olu sabatili bunakun kan ni o ye Monsieur Mahamudu Kasonke ye ka yira k'a fɔ ko laɲini minnu ni olu bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔna na ko u bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ laɲini 200 ale ni 18 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko minnu bɛ tali kɛ fɛɛrɛ siraw olu la minnu bɛ kɛ sababu ye ka kiriko nasiraw olu fɛ ka se ka baaraw ni ka olu kɛ jɛlenya tilennenya ale ni nɔgɔya o kɔnɔna na ni o bɛ se ka kɛ sababu ye tagasira minnu ni olu bɛ ta la ni ka o kɛ kiriko bunakun kan olu ka se ka sɔrɔ ni ka o kɛ ale ni baaraw ka kɛ a ɲɛdɔn kɔnɔna na k'a fɔ ko o de taara ni ka o bila sen kan ka o ɲɛfɔ walasa hali bi an bɛ na ni fɛn min kɔni ɲɛdakura ye ka o di kiriko nasiraw olu ma walasa kiri baaraw olu bɛ se ka teliya ni ka u kɛ ɲɛdɔn ale ni teliya kɔnɔna na cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Sifinw ka baarako bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ o taara ka o kɛ fɛn min kɔni jɛkulu min bɛ an fɛ yan nɔ sifinnakaw tɔgɔya la ni an ko o ma ko APJ k'a fɔ ko olu ye baaradege ni ka o ta ka o kɛ sifin ma 2000 ale ni 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kunna ni o baaradegew kɔni banna ka kɛ ni kunun ko tɛnɛ ni o tun bɛ bɛn utukalo tile 10 san 2026 o sifin ninnu taara ka taa u bila an ka jamana ministre ɲɛma ale kɔni ɲɛkɔrɔ ni o ye Général de division Abdoulaye Maiga ye ka yira k'a fɔ ko baaradege min ni o taara ka o kɛ ni sifin ninnu olu kunna ni an ko o ma ko promotion ko o tɔgɔ taara ni k'a di u ka promotion ma ka o tɔgɔ ta ka o da an ka ministre de la défense kɔrɔ ni o ye Général d'armée Sadio Kamara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko ni ma 2000 ale ni 500 ninnu na ko u bɔra an ka jamana fantan ale ni 4 in bɛɛ lajɛlen de la ka se ka u ka diplôme ni ka olu sɔrɔ baaradege nasiraw olu bunakun kan ka yira k'a fɔ ko ni événement ba ye ni o ye ni baarasira ye o kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ko convention caman
ko o kɔni bilala sen kan ka tɛgɛnɔ kɛ olu la minnu kɛra ni consulaire fo ka taa se association ni o ye fɛn min kɔni ye jɛkulu sifinnakaw tɔgɔya la olu kɔni bɛɛ lajɛlen na ka yira k'a fɔ ko o wagati kelen na an ka ministre min ka baara bɛnnen don baarako ɲɛnabɔli bunako ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye Umu Sali Sɛki ye ale yɛrɛ fana ye ɲɛfɔli kɛ an ka taux d'insertion professionnalisme ko bunakun kan min na ni a ye a yira ko n'i y'a ta kuru 100 o kuru 100 ko 73 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko olu de taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ baaradegilaw olu kɔni ka nasiraw olu fɛ o sɔrɔ kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Bi kunnafoniya ale bɛna kuncɛ ni AES bunakun kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sigi tako filanan min taara adamadenya latɛmɛcogo ɲuman maninfinw ka diɲɛlatigɛ ko ɲɛnabɔli ko ɲuman bunakun ka AES tɔgɔya la ni o baaraw talen bɛ ka o kɛ Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso k'a fɔ ko o baaraw kɔni nun donna ka kɛ ni kununko tɛnɛnni o tun bɛ bɛn utukalo tile 10 san 2026 ka yira k'a fɔ ko kumakun ko o taara ka o kɛ de l'urgence à la résilience ka bɔ fɛn min kɔni ye mako telimana ka n'a bila muɲu nasiraw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko o bɛ ka kɛ baara sira ye adamadenya bunakun kan min taara ka don ba la AES jamana kɔnɔdenw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na ka bɔ AES jamana sabaw olu tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jɛkulu min taara o ko bunakun kan a ɲɛmaya tan bɛ ka o di an ka ministre min ka baara bɛnnen don kɛnɛyako ale ni yiriwa kuntagalajan o bunakun ma ni an ko o ma ko médecin colonel major Asa Bajalo Ture ka yira k'a fɔ ko baaraw bɛ to sen na fo ka taa se utukalo tile 12 nata san 2026 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min na hali bi ni baara sira kumaw kan ka ta ka o fɔ Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ walasa hali bi o ka kɛ jaabi sira ye ka kɛ ni fara ɲɔgɔnkan min ni o taara ka o kɛ walasa fɛn min kɔni yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka sɔrɔ cogoya min na lasigi kun ye min ye jaabi jɔnjɔn o ka se ka sɔrɔ o la o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dansigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV Jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan wa salam.